Anana Mosisco nana Anana Cameraman Cisco nana Nika konyo beka ni masisco le konyo te dia Oya sɔrɔ ka dɔgɔ ale boyena n dɔgɔcɛ imamu adama olu ka kalandenw de bɛ donc inshallah ala k'an bɛ sahaba ma isu bɛ wuli jama na an bɛ yira mɔgɔw la ka yira a fana bɛ motivation don mɔgɔw la Cheikh Imam Mali Konate bɛɛ b'a lɔ Abidjan ale kɔrɔcɛ ka den de bɛ donc a ko mawludu a tɛ fɔ ale kɔrɔ ala k'an bɛ sahaba ma ala ka sababu ɲumanw k'an ye ala ka hamina kow jara ala k'an gamina kow jara ne le ko ele ta la mɔgɔ min bɔra yɔrɔ jan ale le ka nafa lɔ ala k'an bɛ sahaba ma o la an bɛna kuma de groupe union des femmes africaines sur la place parisienne vous êtes rentrés dans l'histoire. Toabouko, c'est pas la quantité qui compte, c'est la qualité et la bienfaisance. Allah k'an bɛ sahaba ma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Fatoumata Baba Nebi fe Arijina dene Fatoumata Atalamnawa Iniche Bajalo Demba Alagadi Mogominye Aidara for Mohamado Aidara Mogominye Aidara for Mohamado Aidara Aidara Nanganseri Aidara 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 إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي سلامة بفولا أينيتشي أي براجي ala ka Antonio nye ay nana appel répond ala ka baraji dam bema ala ka kanyi sirinya siye ala amfara chila kan joinka ala nya denu baranye ala utono dom sidama ala ni furu koronyo moro ala place nyema madan deima ala ka nyena ka ngoy ala an fruche me angoro ala amfran me an fruche ko. OK, donc je parle au nom de l'Union des femmes africaines d'Europe. Donc, comment on appelle ça? Nous, un groupe MIE. Bon, groupe Kapokameno est là tous les mois au thé. Donc, on organise les événements en fait. Ni moi, Mika Ide Misro, quel que soit le groupe dans lequel tu te trouves, Mika Ide Dosso, il y a fait un blanc en place, il va en contacter, comme ça, on va organiser un nouveau bureau. Donc, un groupe là, donc ça veut dire qu'on organise, comment on appelle des événementiels, voilà, à Molekela quoi. Donc, groupe c'est ma groupe Mimi B Franzi. Ni qu'à idée de sortir, on met en place, tu nous contactes et puis on met tout en place. Voilà, donc c'est ça, on a idée Misoro. Cette année, pour faire ça, on a les bâtonniers quoi. Mais dans l'avenir, on va encore vous contacter pour qu'on fasse autre chose ensemble. Ali de ça, ala ambe krema. C'est ma groupe de français, ala ambe bro de nous en bro, ala diagnonye, ala onye kumona surtout, ala sotana boanche. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne kalan commencé là, Tchoraba ou Kassira Dini ko, association Nounou Toromafo, du Mali, de la Guinée, du Burkina, du Tchad,
Sénégal moi nous b'an cɛ ma n'o tɔgɔ ma fɔ de Abobo Mouklisine Tidjani Paris olu bɛɛ lajɛlen bɛ yan inchallah. Mouklisine est venu à une forte délégation avec Seni. On apprécie beaucoup. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Donc là, naname kalanda mina inchallah amena Qur'ana kalandi ndorochema à chaque Abdul Karim avec Koulou Wallah fort. Tant qu'on soit, on n'a pas assez de temps. Parce que les Karamoche Kadam 600, on a fait quoi il y a Dabla. Donc, Allah Krako Khairul Umur, ou ça toi. Donc là, on a un micro de mima. Quand on a thème comme façon, Chomba, il a été professionnel aujourd'hui. Inch'Allah, Allah Krako ça va. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم. Takbir! Souma Takbir! Déjà la première vague est passée. Amen, l'association de nous m'a enregistré. Je vais prendre par l'expérience de nos Chomba. Pour le coup, Chomba sous 2005 Kuna. Mais comment quand n'est pas Kuna, tu vas aller directement à l'abattoir. Car madame à la Mokalaye. Directement avec comment dit Kramokema, tant tamburo, Angan Kakuma di groupe ma. Parce que moi, nous boya ko black ni ko ke o le kafisani. Donc ala kambe sa bama. Kiratu baraji ala kadama. Amin. Sambara ama nyini ala fa kan betra eji la ala Mokalaye. Nyina san na kan to se be eji la Muhammadu kanu kama ala Mokalaye. Antem nu bana Muhammadu kanu kama ama nyini ala fe. Ya Rabbi ya Allah ko kana ko bla sara nyama ka ala Mokalaye. Ala ka jalbu do anga ko bela jenina. Banama tonu ba nche maka kenya dama ala Mokalaye. Ala ka sababu mo kanye. Ala kla horoma. Ama nyina anga limam ko imam Kouyaté inshallah Kouyaté la ka bela o ka Abidjan Côte d'Ivoire o ka limam fulani soro. Kele mamburu ya kele me Abidjan inshallah. Donc ala ka mbesa bama. Amano message do aja kuma buru. ويتشايا نوتشايا لو فرقا دامي على مكراه على رسول الله على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله سلامو يعني أمدو أفوليلا تغسرا دو بانو بولو تغسرا وفاني تماسرا وكان مغا وبول فو لون باو كوتي كو الأخ الكبير في المنزلة العبد كوني فاتي كورم بي اولو بي فاتي بلاسيلا الحمد لله انو يا كوريا بي جوني بولو بي فرانسي اولي انيا ساجي ميني ابو كوني امينا دالا فاينا كان سراني نانيا تشوغروباو في كاسراني ان بامسو سانمام نونو كو يا سوبلا كابوري تريني بيسو كو كان الاكو كان سراني نو لوفه
inshallah o kɔfɛ n'ala nana min nɔgɔya an ma ala ka kumaw la inshallah an bɛn'o fɔ hakɛto b'a la sɔli ala muhammed. bismillahi rahmani rahim. qabla kulli shay'in assalamu alaykum. قبل كل شيء السلام عليكم الصلاة والتسليم على أحمد من الله عند تربي ولورد مددا وصل لله ما سلام على النبي تكون لنا فوزا وسعادة محمدا تكون لنا فوزا وسعادة محمدا تكون لنا فوزا وسعادة محمدا إن شئت يكون الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين أنا إمام با نوسكين ميورنا إن شاء الله جفرمي نينيا أيها نالي نياكرم وكو فلوكي o isto ko yati même majiga ka fuli dama bonyala ani ngadde wali lo guto do inshallah alhamdulillah santa ani sabale ni allah akbar ngabonya bay su anti inshallah no temana ka boy anga choroba saji ba no kuma na lasne daw wallahi jeni mo balo ibe fendo ye ita valeur lo funa la kamne la lumna allah akbar lasne daw baraka barato ba parce que mo ba de on laje ka ko ke mo bebe alele ko bebe burako abe beta ke wallahi mo se ka fsana ni kay fonye foli do nyamo baba ruma kata si anga jogorba musi makoro de bela gem to lo naga ko ya te fana ndali fana ka nyolo islamaya fana salika ma nyo so kala ngoro shamana aywa mi abdou karim ani muhammad iran doche ani vie bamba no lure ka borboro chamange wajibulu la tugunne ya Volonta yo fengora nyolo alhamdulillah même match qui bela tenir mais ça ni folie damne mais forcément paye bordo nyobra paye ya fanyo ma folo kele be mite kele te mite paye ya fanyo be fo kay ya fanyo ma a paye ya fanyo ma ya ba ko na ba sen ta lo wi sawari non après une pause de Abdul, assalamu alaikum ay sabari comme tan chamate ay sabari ala kan nema so bela jenma anya baw fara fo mum be kabur kono ala ka hino bela jenna mum mata fara ala ku miankoro do dola ni ka micro be me kuran bi un koro ananga karamo don ka praka le kuso parce que ni ma yakum na ko teta katima alhamdulillah gratuit kaw ko reta ko confier neni do jama ayre ba lo gratuit la se dans bana kuma bela jenna kuma ba ba le wolo ata de wolo ako Treichville Beka Treichville c'est une communauté qui est mélangée de tout maliens sénégalais anango zariwa togolais béninois ikaye kolule jena nyon ka kana wole an ye blanya fe katoka maulidini laylatul qadr ke aywa nabo laylatul qadr kala tigibe an fana la no e lasne daw nanga chogoroba bunjela kamino simbe notea ananga sheku brebel do kuyatenu aywa an koni sera fana makanga saradoma kote ka dugunda nolu temi kalama ni kay binna nana dugunda ambe dalli kala bela jeniye ngamena boya tamba ambe foli dia bela jenba ka fo bela jen aniche minu fara kan ni initiative soro ambo fola fo ko nyumana oni che oni baraji nango mena do ali kala bini mo che ni betala kra ko la ye ya fo madal ke nyo fa yake na bola tara ni miri anyuma mi ala ba ne kadiba mais ni timini tala kra kene ka walla la tamna kadiba ibe tana to ko be shekoti ala kan kisuma amina alhamdulillah tira kuma ka jama kum tante ndo che ka ko fo to am na mena barakati inshallah ay wanga suratu karam ay wa benana karami ke betu ya lambe parce que ni nana karan yoro la ite na ko karamo che kankati ite na ko ya kalan ke to kan ala ko yitani fendo le bina ta barakani mi
an fɛn fɛn bɛ yan cogo dɔ b'an bɛɛ la min man di ala ye ko i ye dɔ de dabila ɔhɔn n'i bɔra i ye dɔ dabila n'i tora la ka taa sa tɔ bɛ ala bolo o de fɔra kalanko la mɛ komi an ta bi kalanko karamɔgɔ cɛ kan ka di a bɛ se kalan na o tɛ an y'a kɛ ni ala ɲɛsiranna ye an y'a kɛ ni yɛrɛmajigi ye an y'a kɛ ni sutura ye an y'a kɛ ni limaniya fana ta sɔrɔ ye a kɛ to b'a la sɔni ala muhamad o tuma an bɛna kuma dan dɔgɔcɛ ma a bɛna na kalan kɛ a bɛɛ ka an muɲu k'a sigi ka kalan lamɛn n bɛ yafa ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ fana an ka i fari fonina ni ala kira ye ala yɛrɛ bɛ nisɔndiya n'i ye o la an b'a ɲini silamɛw fɛ foyi tɛna fɔ yan ni ala kira muhamad tɛ sallallahu alaihi wa sallam n'a fɔra a takbir ni nisɔndiyara ka bɛn ni hakɛ min mɛlɛkaw b'o baraji de sɛbɛn i kunna ala k'an bɛn sahaba ma a takbir allahu akbar allahu akbar ɲɔmada kira ɲɔmada وعلى على كريلنا وعلى على كرا سمرتنا وعلى على كرا بوينا فوق البراق وكبراق سنا ان شاء الله لا كدي غرامغو
wallahi ne sidi kuresi kalela arrahman masai ala kira kira ar-rasul jiba usman zoro neni aleka ya law madana yalika bizakal mautu nisa sigara galaya yoro de koma aina namruzu bunananu yalma namruzu bunananu tarami kadi malaka dunia da uluye dunia marawani maya anane machama kadi mata uluba wati kuruleno inshallah الحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله رب العالمين من مسلمه امر فكركرك ابلا كلمه اي صبري واتنا شويه ان شاء الله واتنا شويه ان شاء الله امن اقول تونيونا كنا شويه alhamdulillah ken ko ka tangani ala fe ka bo shitana ma errajim al-la'in shitana ni ala ka bo sambula na ko an ko adama kama shitana ni ala ka bo arjina ko an ko adama kama ame tangani ala fe ka bo shitana to ma errajim shitana mi ni makata ba o taala maka o be belete bi ulo blata ka shitana mbo shitana ko to ya ma bela jinu so joni fe an adamadu malma salamawo an keni ko ka ala nyini ayanta ka bo shitana to ma ame to yo la ka jeni an fa o fe ni mo an fa mangoro ya ro la bi na me se ka fa mofa naka tuokie kuma wilibe do foitila medika tanga ni fafe ni kuibe to bi losala el baraka la tuba walakin tushtara ko ibe tanga lo afi la ibe tanga fo be baraka san kuita feretoye mabesa me baraka te ni fa dron fe baraka te ni ba dron fe baraka be ni ali yere muso fe alhamdulillah baraka be ni muso fe di wallahi kuma kelengele ni beto ki muso ka libe muso e na kana laka adusu sumani dika baraka le fe muso fe alhamdulillah baraka be ni muso fe di kuma kelengele iyeto ka nanfo mutige ka di muso ma ibe muso baraka so mo ibina ko ke dunya latige ko rete na ko ke ka ti malaka ka sallallahu alaihi wasallam ma kana rasul ma azawjatihi alakira na muso gubeti marhaba alakira sallallahu alaihi wasallam kuma do akube Aisha ere bolo mine ko Aisha na meta tolunge obe muna yirana jani bolo la tolo me jeni muso che sokono bembe oba yira jani kuma bi ni muso che chokono oru geibe bo sokono chenya kumundo kasigi television kofe muso sigi no chambre kono telephone na ko do be sokono abefa kerengere kadi so babe ala mokala balma sama ya ma udute ceo commencer na be sin kelama ala bi so babe so bala sinadao iye haketo yesradi inshallah ayana jabati le sojara ay sabari anu te wajibili kelai na fa ka kuma do fa na
aw karamɔgɔ b'a fɔ la ɲɛna k'an musow ye an ka foro ye foro jumɛn n'an ka muso la foro ma o ne b'a fɛ ka suman sɛnɛ o e ye mun de kɛra wa i taara bilalen foro la i tɛ dɔrɔn k'i biya ka k'a di suman di ma i ye tu bali yirale fɔlɔ donc a ye kuma ɲuman di fɔ a muso ɲɛna a bɛ ten ne ka tu bali ye don pour que a ye sɛnɛfɛn bɛrɛbɛrɛ di ma i bɛ nɔgɔ k'a kɔrɔ nɔgɔ ye mun ye i y'i yɛrɛ magaya i y'i muso hakili sonya ni ka hakili sonya a ye jɛ ni ala ta jɛ ye fɛn fɛn ka bɔ rɔ ko fitinin ye limami n'o t'o bɛɛ ka bon muso ye sɛnɛfɛn ye a ma fɔ ko k'a brutaliser musow fana pour que cɛw fana ye lafiya n'a ye a kana cɛw ja sonya cɛbakɔrɔ min bɛ siraso kɔnɔ il n'est plus un homme. Un homme qui hésite, ce n'est pas un homme. Monsieur Kamil a Kakumaka au lieu de cela. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Abalma ou fait. Bella Jenny a fait Alhamdulillah. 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 Summa Alhamdulillah. Summa Alhamdulillah. Madame Slama, Alhamdulillah, ne pouvons pas la Qur'ana kono. Mais on va nafalo. Mais antani Mali la ka tara mawlidi ke. Kabat ko to li tara keni Alhamdulillah dori. Alhamdulillah di ka to nyinga doron no metroke. Ala to do go wo ko ismullahi al-a'zam. Alhamdulillah ni bafsa iya ko e kun fayakun. Alhamdulillah. Man maslama ni be sebe ni nana ka sebe di be mu defo. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Ni be ko ni nana ka ko ni be mu defo. Alhamdulillah. Ni be teni nana ka teni be mu defo. Alhamdulillah. Ni bana bi ni be kene ya ni na ala fe la ka kene ya di be mu defo. Alhamdulillah. Ni tala juje mala no ka daje ila be mu defo. Alhamdulillah. Ni be dem so ko la ka dem so di be mu defo. Alhamdulillah. Ni ka accident ke ni bona accident la ba fa di. Alhamdulillah. Alhamdulillah arjina ko la me mu defo. Alhamdulillah. Bismillah zon le ba boloti. Ikam so be ande. Amana musu kaufu. Malma Islamaya musulmi abe yoro na bi Islamaya ko be folo la muso le bolo ali sini abe muso le bolo Malma Islamaya nanga baton musulmi na jonne ka chanjoy Malma Islamaya muso le kela sababu ye muso ya ide kama bi almamu be yere mirabi ka kutubaka Kala kira to sallallahu alayhi wa sallam ala kira keni ka ya misiri lo kumamna ala kira kutel lo minbar kan ka kalake minbar ye jumeliye na dona misiri la ala ye fe lo be misiri la almami be lo le ka ka kutuba kala juma o juma mais ala kira ka misiri la o minbar coupe am bago coupe ala kira ka shabo chera aka ala kira be lo ka kutuba kala to mo nunu be kofe olu te ala kira ye mais min nunu be nyefe olu be ala kira ye sallallahu alaihi wasallam mbawo alu te kofe fe islam ya kono wallahi wa kalimatullahi hiya al-ulya ala ka kuma kan korota no yorobe ala ka islamaya korota no yorobe mais muna folo islamaya ku korota no muna bi islamaya binno folo muso baw o ko ya wari di alama ko yere di alama ko joli di alama ka jaw kele ka kafuru kele o beta kele ke yoro la ni kele ke dembena muso lebe na kana flaka la ka soyi muso ku be jihadi kele mo ku te mu tali malma islamao muso ku be tu ala kira ko sallallahu alaihi wasallam no taala se kele ke yoro la o
o be shaba nunugu sogoni muru ye muso lokubo olugu ta ka flako la Allahu akbar muso te ko fe islamaya la malma islamau muso nana alakira fe sallallahu alaihi wasallam ako alakira ide do be ne la ka funyene alakira ko ide ye muye ako alakira ma sallallahu alaihi wasallam ko ni be misiri la ni be kutuba ke ko nga ye mo do be ko fe o tile alakira yi minnu be nyefe o bile alakira yi alakira ni jena tamaro yirisun do be meta ka ta lese ka ke kuruye ibe yiraka ibe kalanke buke bela jeni biye manna islamau muso taala kata tamaro suntige ka lese ka nye alakira nana lo akan jumalo ka kutuba kala bela jeni ka ye abanga misuru kono bi o batanga misuru kono muso do ka idelu Adakbir Allahu akbar malma islamau ko ye kile aflana mo bina fo ye alakira ka tanwe malma islamau jonne ka ide soro ka fo ina lo jika kala kufo Adakbir Allahu akbar afola ko che hakili ka boni muso ye mais muso le sigila ka miri ka fo lombe ame sali kono lombe ame misiri kono atese kana jika kana ala kofo ka yira tugabula l'islam n'est pas terroriste malma islamo ame yorom nabi francis nimbeleni benyaba na asiginu Champs-Élysées de kan mais mobe mola non nous nana ko be do baton kono walle o ta do ma mais anu ka yira le kwante mo faga anga yira ngwa me sabali anga yira ngwa me yafa o muso banunu olule sigila ka miri ka foko kanya choroba wele kanya almamu wele kanya shehu mbi ye vie bambaye ko ta ko bla organisation la o muso ye jonye ngame Aisha Bedo lima Aisha Bedo ishi anashi ka kenya ala mokela amin ya rabbi allah aflana ye jonye oye bintu sura ishi anashi ka baraka ala mokela asabana oye jonye oye neka Aisha ani Zainab askin menye fe Zainab ishi anashi ala ma baraka anadna oye jonye oye nere koro muso minye jalia tu fale ale betigi sigile ko fe kuma be jalia tu fale ishi anashi ala ma sabati balma islama o kasha minunu kani identa mais ansela ka minunu to lo an wo le fo mais ne ba fo ngo foli to luguta e foli ba luguta le balma islama o foli to luguta ide foli e alu mi ka ya so bla kana o kuna wolo ka fo ko be ala fe ka fo be ala kira fe foli ba luguta le malma islama o aka saraka minunu bo asaraka nu ka mina ama ala mokela malma islama ama ye saraka ifen bali mo ma do ibe saraka do bo ile hereta lo kika saraka bo ma saraka be do ni ko bali che as-sadaqa tudfi'u al-balaa wa tazidu fil umr saraka do be ni ko lugu bo o saraka be do ni balawu le che malma islama nuhu aterche do kubei alayhi salam nuhu terche nana londola kana nuhu fo akani ka nuhu fo ako nuhu ma kwale beta sokono akwa beta sokono kwa mamna ala ka jibrila bla ka bo sanfe kana fo nuhu yene kwa ya fo terche yene kwa totula tele loru kwa besa ya takbir ya takbir Allahu akbar ya takbir Allahu akbar nuhu ka terche wele aterche wele ni akoko ala koko nya finyine kwa totula tele loru kibesa man maslamao terche ma commencer là avec jorola terche ma commencer là avec nimisala ale ka kom nunu ke ala la mo ye kojuye avec commencer là ka nimisa est-ce qu'ala ya fala jurumu ma wa
aka ɲuman ninnu kɛ est ce que a bɛna taa o sɔrɔ kiyama o ɲumanw ka sa wa balima silamɛw n'a fɔla an dɔw ɲɛnɛ yayɔrɔ la k'a tɔ tila tele lori bɛ sa tele lori yɛrɛ tɛ se i bɛ sa k'a ni sɔgɔma bɛn ala mɔkɛ la cɛ ni a tagala ka so kɔnɔ tele 3 tɛmɛni kɔfɛ a ka ya dɔnni labɛn k'a bɛ na fɔ Nuhu ma k'a bɛ kɛ kiyama don Allahu akbar a natɔ Nuhu fɛ ka na fɔ Nuhu ma k'a b'a fɔ Nuhu ɲɛna k'a bɛ kɛ kiyama don a natɔ a ka ya fani dɔw ta a ka tamaro dɔw ta a ka ji dɔw ta a bɛ bɔla ka na Nuhu fɛ tuma min na a nana sɔrɔ dɛsɛbagatɔ dɔ bɛ yen kɔngɔ bɛ ɲini k'a faga dɛsɛbagatɔ m'a fɔla de man yukridu Allaha qardan hasana jɔn bɛ juru don ala la ka dumuni den ma kiyama don ala b'a sara fi sabilillah jɔn bɛ sɔn ala kama man kana lillahi qala lahu jɔn ma kɛlɛ ye bi sini ala b'a k'a ye cɛ takbir n balima silamɛw o y'a sɔrɔ kɔngɔ bɛ cɛ yɛrɛ la min bɛ taa ala Nuhu fɛ min ye Nuhu den cɛ ye mɛ a ka ya tamaro ta k'a ji ta ka kɔngɔ to a yɛrɛ la k'a ta k'a di dalikɛla ma n balima silamɛw a y'a fɛ ala yɛrɛ bɛna a ya cɛya mɔgɔw ya kuma yɛlɛma saraka kama k'a ni sɔgɔma bɛn ala m'o kɛra Nuhu taara ka taa cɛ taara Nuhu fɛ ka taa Nuhu fo kuma min na a ko Nuhu ma ko i ko a tɔ tora teleleru ko n bɛ sa Nuhu ko ko tiɲɛ ko n nana ka na foli de d'i ma k'a f'i ma an bɛ kɛ kiyama don cɛ ka Nuhu fo cɛ bɛ taara kuma min na so kɔnɔ ala ka Jibirila bila ka na fɔ Nuhu ɲɛna ko a ye taa cɛ wele ka na ko a ka sanji 70 kan ala kira i bɛ nisɔndiya le k'a fɔ ko ala ka cɛ in ci ka na mɛ nisɔndiya n'a ye ala b'i mako ɲɛ cɛ min ka fisa ni ne yɛrɛ fa ye cɛ min ka fisa n'an bɛɛ fa ye cɛ min n'i kɛla fɛ ka tɛmɛ i fa kan ala bɛ hɛrɛ k'i ye cɛ min n'i kɛla i fa fɛ ka tɛmɛ a kan ala b'a f'i ye alimaniya ma dafa f'i ye Muhamadu ja i yɛrɛ de ye balima silamɛw ka Muhamadu ja an yɛrɛ ye ala m'o kɛ la les groupes femmes union d'Afrique an b'a bɛɛ lajɛlen fo a ka baara min kɛ a sara bɛ ala bolo sarako ɲuman k'a d'a ma ala m'o kɛ la n'an bɔla yen an bɛ an ya silamɛ bɛɛ lajɛlen fo min bɛ bɔla a ya so kɔnɔ ka na ala kama k'a to ala ye k'a kɛ ala ye a sara bɛ ala ye an bɛna kuma bajiw kan an bɛna kuma ala kira yɛrɛ kan sallallahu alaihi wasallam an bɛna kuma fɛn kan a yɛrɛ bɛna leçon ta kɔnɔ inshallah Atakbir Summa takbir Amad Maslamo inshallah an bɛ min fɔ a bɛɛ lajɛlen an y'a kuma mɛn n'a dusu ye a kɛna an y'a kuma mɛn ni tolow ye parce que an bɛna kuma min fɔ sisan wallahi ni limaniya t'i la fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ i bolo ni ala ɲɛsiranya t'i la fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ i bolo a filɛ ni ala ɲɛsiranya tɛ yen ni limaniya tɛ yen hali n'i y'a samara sengele tunun na i bɛ taga dutigi fɛ samara sengele parce que ile b'o de kɛra mɔgɔw la o ni ne ta tunun na i tɛna wuli wa ala ni sɔgɔma bɛ ala y'an dɛmɛ k'an sutura ala m'o kɛ balima silamɛw an bɛna kuma mun de kan an bɛna kuma limaniya de kan an bɛna kuma ala ɲɛsiranya de kan an bɛna kuma ala kira yɛrɛ kɛla maa dɔw fɛ ka se degré dɔ la hali kafiriw a t'o fɛ balima silamɛw ala kira kɛla kafiriw fɛ k'a sɔrɔ o tɛ seri k'a ni sɔgɔma bɛn ala m'o kɛra balima silamɛw ani Ibn Abbas ala kira ka sabati dɔ bɛ wari wele ko Ibn Abbas
si de b'a fɔ la ɲinɛ a tatɛli Quraish Muhamada ko don dɔ la Alakira n'a ka sahabaw sigili Quraishukaw nana Alakira ma sallallahu alaihi wasallam Quraishukaw olu ye jɔnw ye u ko a y'a faamuya o ye an ye Yahudiyaw de ye bi ani an ka Nasaraw Alakira sallallahu alaihi wasallam ani mɔgɔ minnu tun bɛ musawaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ani minnu tun bɛ muamalatiw kɛ ɲɔgɔn fɛ ani minnu tun bɛ baaraw ni kumaw kɛ ɲɔgɔn fɛ o de tun ye Yahudiyaw ni Nasaraw ye balima silamɛw Alakira sigilen tora n'a ka sahabaw ye sallallahu alaihi wasallam Quraishiw ka délégation dɔ wuli ka na k'o bɛ na ka na Alakira kɔrɔbɔ Muhammed sɛgɛnna dɛ wallahi a fɔra Muhammadu ɲɛnɛ ko n'i dala i ya Muhammadu yala k'u ye cira ye k'a ɲini Ala fɛ a ye kalo jigi ka na Alakira ka Ala dali kalo jigila ka na Quraishiw nana k'o bɛna Muhammadu kɔrɔbɔ o nana ka na mun de fɔ Muhammadu ɲɛnɛ o ko Muhammadu ma innama nuridu an tad'u rabbaka yaj'al lana saffan zaban Allahu akbar kwano Quraishukaw an nana ile Muhammadu fɛ anu yani amelimania ile Muhammadu ma kuru dɔ bɛ yen lɔnnibagaw ka sɔsɔli k'a kan dɔw ko ko suafa kuru lo dɔw ko ko kuru wɛrɛ lo o nana ɲini Alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam ko ni Alakira lala a y'a ciraya la k'a ye kuruba ni pour k'a y'a faamuya minnu ka heji kɛ suafa kuru k'a y'a bɛɛ lajɛlen kɛ sanu ye Allahu akbar ko Alakira ye kuruba ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ sanu ye olu bɛ sɔrɔ k'a fɔ la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam o ko ni Alakira ka kuruba ninnu kɛ sanu ye fa nashtari bihi al-khayla Allahu akbar ko ni Alakira ka kuruba ninnu kɛ sanu ye k'olu bɛ taa ka taga falu misiw ani ɲɔgɔmɛw k'o bɛ taa o sanu ye parce que fɔlɔ la waritigiya tun bɛ misiya de bolo waritigiya tun bɛ comment dirais-je ni tun ye La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Wallahi aw fɔra ko désert de bɛ bolo pas que an ma fɛn min tigɛ Ala ni sɔgɔma n bɛna micro di a tigi ma inchallah Ala ni sɔgɔma bɛ donc conclusion nin bɛna kɛ conclusion tɛ foyi ye o nana ka na fɔ Alakira ɲɛnɛ sallallahu alaihi wasallam k'a ye kuru ni fɛn ninnu kɛ sanu ye alhamdulillah o dans 15 minutes inchallah an bɛ se ka yafa an ma Ala m'o kɛra balima silamɛw an ma yira bɛɛ lajɛlen fɛ n'a kɛra Ala ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Banjul inchallah histoire tɔw bɛna k'an fɔ n'a kɛra Ala ye 154 boulevard Banjul Kaleni inchallah mawlidi bɛ bi inchallah an bɛ taa ka taa mawlidi kɛ salle kɔnɔ ye 154 boulevard Kaleni inchallah histoire tɔw bɛna k'an fɔ ye a bɛna sisi an yɛrɛ y'an kɛ dɔɔni yan ma inchallah k'ale sɔrɔ bɛ Ala ko kɛra de 21h à 5h du matin bi inchallah 21h à 5h an bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye aujourd'hui a été décrété journée de la spiritualité k'a yɛrɛ di Ala ma kelen kelen bi kɛla o le ye donc an b'a bɛɛ kɔnɔna inchallah
Urufa kalini najala alai. Kali swaba be ala mukera. Kali swaba be ala mukera. Inshallah me ko di fiema. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nema talamina encore c'est encore. Il a fait le tour de il est actuellement à Messa et 15 heures. Association une forte délégation de Séni, Amé Séni Fo, Amanyene ala fe ya Rabbi ya Allahu, Kahamina ko nangamina ko jara ala mukalaye. On salue Eswada Bobo avec tous ses compagnons, avec les femmes de 20e. Ya Rabbi Kahambe Sabama ala mukalaye. Mendom Sofana Fo, Muklisine de Paris Tidjani, Olu Worola Muklisine Kuna Aja Bamba, Kono Mo Muklisine Kuna Fo Kono, Ose Franci a Muklisine Kono, Kahambe Sabama ala mukalaye. Ama Ambamso Fo, Cheikh Tidjan Djabate Ka Zawiya. Ambamso ale nana ko lu représenter Kahambe Sabama ala mukalaye. Ton tombé, Kabo Malila, Kabo Sénégal, Kabo Europe Bella Jenna. Akukadi ne yɛrɛ ngoni Mohamed Bana ame kuma ala kira kan ama se ka tan sɔrɔ wa olo koso ama fula retardataw ma ko ya Rabbi ya Allah ka hakili ɲɛnama d'a ma ala mo kalan an bamuso ninnu bɔla an bamuso ay sabari an bamuso ninnu bɔla Mbɛlɛ Madame Cissé ani an ka Sherifu muso min ye an dɔgɔmuso ye avec les femmes, le groupe de Arafat, avec tout le monde, Belle Ivoire, tout le monde. Je crois que Fatma il y a groupe Baraka. Donc, on met Bella Jenifo. On met Sikurala Bella Jenifo. Inch'Allah, ma chia, mon chia là. Mamso, Madame Koulibaly, on met Bella Jenifo. Inch'Allah, chaque sortie, on Mamso, Adja Penda, Kamouraga. Allez me bonanier à la délégation. On me belle Jennifer. Comme l'air m'a qu'elle l'air. Sinon on va voir de belle Jennifer. Aïe Savary amène à Kouma dit Imam Kouyaté, on lui donne 2 minutes. Pas plus. 2 minutes, pas plus. Ni Kouma termine 2 minutes quand même micro à la Kabe Sabama. Comme c'est mon petit, je vais vous alhamdulillah rabbil alamin. Ame salama bela jele fu ka jogo dumana. Wallahi adama de ni mi ke be saraw de la. Bara mi kala ni akela salama ya de ko so ma ke ira ko so. Bara mi kala ni akela de puke anga se ka do ka fa franzia anga nyogo mine kanya o de nyogo te. Nyogo mine o de ba an la ta nyefe. Nyogo mine o de ba tindo nyogo na. Nyogo mine o de ba an wasa yere an yere ma ka teme mo reka. Ambale slamaw anga tun ke kelenye tun ke kelenye o ye juma ye anga do miye anga tugo no fe o de tiye ni mi be bina lomina ango deme ko barake o de tiye o de slamay akato ma ala ko dama akato ma ala ko dama sangurata ala ko blanchi kono ala kana shi doya ala kana dese ala kana malo ala kana lebu ala kana fa soufe ala kana fa atlefe sallallahu rasul karim. Atakbe. Est-ce qu'il y a un Kouyaté à Koumame? Atakbe. Kouyaté à Koumame va dire la toloyo. Atakbe. Akoni kobe mimboro lomna ambef anu le sinbea. Ame wuli koya kodeni ke kobaye. Kuma lanyini bole. Kambe sahaba ma ala mokalaye. Kange sahaba triye ala mokalaye. Ola inshallah. Amena na kuma conclure amena doaou di andorchema mi Cheikh Abdul Karim avec doaou que la nuit souffre. Aujourd'hui c'est une journée spiritualité.
Sauf un bel on sera au 154 boulevard de Galénie à partir de 21h jusqu'à 5h du matin. Aboka ya petini nuno olu le mauludu klabi mi e trajul ka oye donc ni na bobo befe ay ta trajul ko ya ko dia oburu ala parce que olu nyagamindo ala kambe sabama ko ni sabari ko yi darona donc ndarna grand bro ola le inshallah du 24 au 30 février ça en mettant Maroc. L'ici d'ailleurs là, Inch'Allah, avec la page Facebook, information nous paye. Allez retour, ça fait 500 €. Vous avez 5 étoiles, ça est dans 500 €. Avec un billet d'avion, avec 500 € nous connaissons. Avec femme connaissons, avec 500 €. Femme bébé 500 € pour 5 jours. Donc 5 étoiles à une nuit, ça coûte 250 €. Dans cela, Maroc fona Karbanka disposition. Avec votre Europe, ma cochonne à Maoula. Otak Ramoko Tchepacha, Amadou Tidjani, pour les Lambé. Et quand il y a Sanou me ferait, Sanou, on veut faire pour un climat ou le chef en Frignon. Donc, combien sur un promo? Nanou voulait la kata ziara tout que. Ah, en document de blabla. Ah, Madame, c'est là à Puncherola. Coco Kenya, le Bekoda. Donc, comment y a mon pas, délégué de culture, ou les c'est une coiffe là. À Kadayame de Oka, Madame Bamsoye, à Mamso Gagne, mais qui n'y a pas de temps, il y a un micro Kanyadoma, à Maï. Donc, me fait Nabamso Jena, un bel agent de Jekado, dit à la moitié de Santo Madama. Allez, donc, un bel agent, à M. Capigan, c'est la cama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمر رشدا اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله دومنا آمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ame muso bela janifu. Mama kasi ba kono kasi ya ame befu. Femi ma na to soro yara be o kana ta to soro. Amina. Anya sangare ta feto tuni pato kono yara be alama kaya. Amina. Silama ya don yara be alama yuruwara. Amina. Ame alimami bela jenifu. Kabanga bo kanera do kefu. No ye Mohamed Kuyate. Alimami fembe ya.
ala ka jini kɛnɛya d'aw ma ala ka aw bolo mɛn a la ni ka ye bi silamɛya kɔrɔta la ka kɛ international ye an ma fɔ an tun tɛ seli dɛ an tun bɛ seli mɛ ne yɛrɛ ta seli tun tɛ dafa mun de kɛra mun de n ko mɔgɔ t'a kuma fɔ an ɲɛna de ni ka ye bi silamɛya kɛla international ye ka denmisɛnnin bɛɛ bolo don silamɛya kɔnɔ bi walayi ala na aw yɛrɛ y'a kuma kɔsɔn ala ka sini kɛnɛya di ala ka labanko ɲuman di alimami y'a cɛkɔrɔba lasire dawo i tɔrɔma la e ni ne de tun bɛ meleke dɔ na meleke dɔn banna silamɛya de bɛ yen sisan fo k'a fɔ ko alaji alasina dawo bama enza bama enza wala mashini kenati ikana ni sabazani ya tineto parce que icheka interma o dabla tisa o le micro nunu le banu waju tafasa inda alaji enza ala mashini kene tafasa ala ma laban ko ma dilima ala kini korobo ni telo korobo ala mi korobo la ni su korobo ala mi korobo la silamaya ala ma korota la mogo ya rabbi na banyene na kata an kutigile kaburu fle sallallahu alaihi wasallam ya rabbi ala ka nafolo ɲuman di n'a bɛ taga fana ala kana kɛ pariwari ye n'a bɛ taa iji la ala kana kɛ pariwari ye parce que i bɛ taa i bɛ na wa i bɛ to yen wa mɔgɔ ma dɔn ala de k'a dɔn n'i ka pariwari ta ka taa iji la n'i tola yɔrɔ la kiyama kiti b'i ma ya rabbi ala m'an yɛrɛ wɔsi k'i taara ka taa ala m'an nɔgɔyala an bɛɛ ye karamɔgɔdenw ala ma sini kɛnɛya di ala k'a bɔ sɔrɔ. Slama Bella Denifoula. Amé Slama Bella Denifoula, mais on tenait à remercier plus précisément Imam Enza Bamba. Merci. Ah vraiment, aka komi kanya tuna sile la quoi. Ala ka nafa lo ayrefe. Amina. Ala kara yiri. Abe do ni na ala lo ni shama dama. Na ka na lista ya kala yoro abetara. Wallahi lista ya kala yoro. Ali kora me kala ni ma dama wallahi bi dai tala ni ka wada ma fa de tona wada. Ala na ala ko de. Aba fola si ali kere ala. Aka komi kanunya, ama kanunya ka ala ni tira le koso. Ala ka sara ba ke ala ye ka dew sabati ala kini bonala ala silamaya kɔrɔta vraiment on est dépassé par ce qu'il a fait pour nous amala mina remercier nyami wallahi billahi sirama limamu bebe de anka ka fo anye kwa limamu bebe de anka ka na ta bi dambi ni se ya ke ni je ka limamu wora ba transport be ya dia position sara kono mais ya alhamdulillah bébé so yara ko ni su ba se lo na ma fola franchement ça n'a pas de là ni ya heji français o tata ki si je dis je vais parler ala il va du si je dis je vais parler et on va arriver l'émotion c'est trop on va me remercier là quoi on va me remercier ay benje Allez boire. Merci beaucoup. Là, ça va. Merci, c'est gentil. Merci. Reporter France 2. Ali Bosa, alhamdulillah, Rabina Lamina. Alors, on va reporter. Ali Bosa, on a un bateau
Allez, c'était nous. C'était bien. Alors, c'était fantastique, c'était magnifique. Les musulmans, ce n'est pas seulement du terrorisme. Les musulmans, c'est du la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. On dit Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. C'était simplement magnifique. Vous avez tout loupé, vous. Cisco, tu as filmé ma petite soeur là. Cisco, merci à toi. Grande soeur, Anaïs. Voilà, double adja. Ça a été. Cisco, il est éduqué. Il n'est pas de meilleur Walay. Oui, merci. Il faut encore une Walay. Fakol. C'était comment C'était très bien. C'était très bien, franchement. En tout cas, c'était très bien. Bien organisé. Merci à vous. Merci aussi. Madame, Cisco. Ouais, c'était comment C'était bien. Cisco, ça va comment nous? Madame, des petites mots, c'était comment Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Bon, en tout cas, Mauridi là, Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ça s'est très bien passé. L'association Befo, ceux qui ont organisé, on les remercie. On remercie tous les imams. Allah doit me le faire à l'amna. Allah sinikene dambema. Allah ni signon chama dama. Ok, merci. Salam alaikum. Madame, c'était comment Et c'était très bien. Franchement dit, c'était dis-moi, super. Dis-moi, comment tu te sens Et je me sens très bien. Alors là, mais 20 €, franchement dit, je suis très contente de dépenser. Non, pas du tout. C'était très bien. Et voilà quoi. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Moi la kando ala karamina wa umimi kana ala bemina ala ligena dama. C'était comment Jala pasera nyumana duo dona ala amina bela jenima milugu nana milugu manao ala amina obema ire ni che ko kara mo be ni che ntese ka tofo be ni che mo nana be ni che ko fe mo na to soro ko ta to so nata kumala. Ok, il n'y a pas de souci. Oui. On va jala yarale. Wala mo kan ni kale samosa. Ai no ko karo amena. Aska jala foka temi. Asamu ni Muhammadu akola mo da fe. Inch'Allah. C'était bien. Allah kan be an vraiment. Allah ka garjiko be funi. Allah ki yere fona bolo mi ga barala. Oui. Asa ala ka ko sankorota, ala ka ko tanye, ala ka ko bela jele sisi, shimaya ni kena ali la bango makona. Ala ka yera deme, ala ki sara ka ko keta wala, ala ka silame be sutura ka be deme. Ala ka nga silame sankorota, ka dina yi sankorota mbulo. Aywa ala ka be, ala ka shiri kena. Il faut que ala mangela jaye, quoi jala mangela jaye. Et c'était bien, vraiment c'était très bien. Moi je suis très Nadia la kimina nyumala. Sixo il est kokoro o belle diala. Il y a ko belle duma. Donc ali me amboro fana. Cameraman vraiment international. Ala sambara takalangena nyene. O jama warani ni ala mo. Jama wara katimeka. Ala sinikele. Inch'Allah. Oui. Non, c'était impeccable. C'est vrai que le temps nous a manqué, mais à la cra konita tandoli, à te belerlo, à te besanrelo quoi. Donc faut qu'à faire le lombe, parce que vraiment temps il suffit quoi. Inch'Allah Ibrahim. Excusez-moi, il y a mon caméra, mon Twitter là-bas. Ça moi. Ouais, ça moi. Amenez, s'il vous plaît. Voilà, on va la cra côté à te ban fola quoi. Voilà, l'érima en abo tellement diala, à manabo quoi. Tellement diala à manabo. Voilà, tellement diala à manabo. Donc vraiment, on me perd merci là quoi d'être venu. Merci beaucoup. Merci. Bon, ça va. Oui. Donc, des deux fois comme tu étais partie des organisateurs. Donc comme c'est la fin du voyage.
le bateau. Ouais. Donc, je voulais que tu dis 2 mots seulement. Comment tu te sens? Oui, tonton, quand tu appelles les gens, tu juste remercier Dieu. Et eux aussi les remercier. Parce que le prophète dit sallallahu alayhi wa sallam, celui qui ne reconnaît pas la bienfaisance de l'être humain ne peut pas connaître la bienfaisance d'Allah. Donc saluer les gens, c'était une obligatoire. Donc, à même remercier là. Quand on a condamné une première fois en France, c'est rentré dans l'histoire, on dit Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Donc toi-même on te remercie. L'idée où c'est quitté, on me bella Jennifer. Allah ka sawa mo kan ye. Amina. Allah ka hamina ko jara. Amina. Allah ka ngamina ko jara. Amina ya rabbi. Samarata ka jama ceyani ni nyina ye ala mo kala. Amina. Parce que ko na dabola ka ba. Al maka silamaya la mo dola le fitini. Ba mana ko jibe do ko la le dondoni. Donc na dola avec ko bay London. Voilà, alhamdulillah, on a eu la tienne des personnes. Moi, comme des grands frères qui étaient occupés, il a été venu. Donc on remercie tout le monde. Allah ka sawa mo kan ye. Amina ya rabbi. Donc Allah ka baraka. Amina ya rabbi. Salamaton ton abe français Allah ka baraka. Amina ya rabbi. Abe français mo fo. Wallahi wallahi. Bella Jennifer. Parce que français comme ko la diale. Abe zikuruna la fo. Basidi Kourechi Amafo. Ame almame bella Jennifer. Mohamed Konaté tant droit l'ambro. À quoi me doit ka sujet là? En baraka yeko l'air c'est là. On avait 2 heures. Alhamdulillah, amala tanu. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Merci. Ambola anya batonka. Wati ba me sal kono. Donc nana batonka kana la darike. Ji be ala kole. Donc ko chama be ji kono. Anana ko o dalile ke ka anya ko wira lala ka ala ko ulon ka ji ko nya ulon. Tant yɛrɛ dɔgɔyara na o de kosɔn a bɛɛ ma se k'a fɔ donc an bɛ ala dala ala ka nin caman bila an sigi kɔnɔ ala k'an sɔn si ni kɛnɛya la kɛnɛya bɛ yɔrɔ yɔrɔ ala k'a d'an ma ɲinan san nin ala k'a di an bɛɛ la ala ka jamana ni nɔgɔya n'an ye ala ka jamana ni nɔgɔya an ye sinon vraiment se tɛ an mɔgɔ si ye se bɛ ala le ye mais ala le b'a nɔgɔya bɛɛ ye ala ka bɛɛ ta nɔgɔya fasilo ko wari ko muwo a sigilen bɛ kan ka ala ka bɛɛ nɔgɔya ye cira la wɔrɔ ma la baraka la wɔrɔ ma salamu ne jamu tɔgɔ ko dumiya ma wa ala b'a ɲuman na baton kan ala b'a ɲuman bɔ a kan masara mani an mi dale fɛ an hamina ko a dogo ni na kɛnɛma ta ala ka nɔgɔya amina ya rabbi jamana min tɛ maa b'a gbɛrɛya ko bɛɛ b'a gbɛrɛya ala nɔgɔya an bɛɛ foyer bɛnnen dɛ ala nɔgɔya an bɛɛ ala n'a ni cɛ ye kumakan in bɛɛ ala den lamɔ si d'a ma ala laban ko ɲuman d'a ma gbɛrɛgbɛrɛ ko masuba ko ala an kisi a ma amina tɔ kadi dumuya Alaikum salam mon bébé. Comme on vient de quitter faire le monde dans le bateau, ouais. Bon, je voudrais que vous m'expliquiez un peu quel est vos sentiments. Mon sentiment, c'est vraiment une grande joie. Une grande joie. J'ai déjà fait le bateau plusieurs fois, mais pas comme aujourd'hui. Parce qu'aujourd'hui, je le fais avec mes parents. Je l'ai toujours fait seul avec les Blancs. Aujourd'hui, je me sens très heureuse de le faire avec mes parents ivoiriens maliens. Je suis très contente. Mon nom c'est Madame Touré Hadizatou. Oui. Alaykoum salam Koroboro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليم اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم وبارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أنا نجن كم كدوم نكلا نافع على كدومنا دوم كلا كوات على كواتنا دوم كلا ككوفة على كومنا association kan bɛɛ bɛɛ kelen ma ala k'o kɛ Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ ka la paix kɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ ala b'o kɛla ka la paix régner dans le monde entier ala b'o kɛla ala k'an ka badenya diya minnu ye initiative ta ka nin façon organiser silamɛya yɛrɛ kama k'aw fanga se
kan kɛ koba dabɔni ye ala b'o kɛla sɔrɔla rasulu voilà. Cisco, l'homme toujours présent au grand moment, au bon moment, dans les grands événements. Cette occasion me donne le temps de m'exprimer, de m'adresser à mes aînés et à mes jeunes frères et à mes sœurs, à mes tantes, qui sont les ressortissants de Oudjéné et la communauté d'Anyama. Rien ne vaut la paix. Il faut la paix. Il faut, on est dans le même combat. À Mamrou de Nyoma, à mes barra au Kenyon fait, à mes francs-francs d'Abla, à mes Kenyon Kako Kenyon fait. On a la communauté bi, ko balo, ka foko Afrique muso kala nyon ka bateau ta, kana ka mo la gens na salama bara o ke, an kan kan nyon chama le kan si kono. Mais à Dalla mbadon fait, nous bebo au Djéné, nous bebo Nyama, nous bebo Côte d'Ivoire fan fait. Voilà, à mes sabari, ka bro de nyombro autour d'une table, ka ko kanyon fait, ka projet au kanyon fait, ka développement au kanyon fait, et anga dombe na face romina quoi. M'a fait comme il faut le boye. N'enga domina fana, hakatu bala.